Bawanyare che ani muso demise ani makoro sigatenna yoro jana ma fara yoro sonna ma ka amun kubana ni sanade na mbo fu ka wali mando ka workada obeke ka jira la ka fo wini abo ka do ko kuno fo ni sebon kono ko keneka odo kene mi sigi radio ma che fem na minni sigi sigi suma re kan ta dabla ani ta ani kelina odo minni jama yi minni bara nke acha kusube wala sa fem ni do kwaru tilama urubi magam ni do kunkuru kara awo politique ma awo soro kuma adamaniya kuma dina kuma odo to nyanaje soro ko na ni ono bela gidi sigatenna amba soni daw kan min gisul do yi so moda na ka sebon kala nazara kana awo ka bayile ma min yi bomanangana uye min yi mafla ni uye Suleiman Aidara Chifuke ani ne Abdul Touré sigatenna so kolela flaw debi jawi jalo odo abika min yi ngo ka fini fo ka barafo wallahi min yi lakana ko bayo ko ko o min yi Facebook o fana bayo ko ouais bara anna chama de aya kamo abdu ne tay fuli kan shi ire mafro kani kan bugani de maga bulati mani watina ali munu so imana gen de na sera profe ame fuli ke nu bulati la kuna foni gacha da kuma sigi majuno min Suleiman Aidara Chifuke ya fo chumina onu nyebala je do ne sera profe na fe kan la je min Facebook kan aba sabro radio Mancha FM odo na yo sebe ka ba min jawi abu yi mun fa fe kan la me sawro fe aba ta www.zeno.fm/Mancha FM ni yo fana go ci fami ni kuma ka woni min Suleiman Aidara Chifuke ne be tege do ni boni sebe ni sebe be nanga ma ko bende septembre ni ma horo ya do ota do ko fami ni angata ko ka fe no min ni do suba min be na be fintu na be ulu ko fo ko ulu ka min ni mado fana ulu kala kalana promotion binani nanina min bitalike min ni fitila kauta be ka fo min ni lo de mun na social kala bo ma bi woro ani shigi mana kunto bo o dina o konna na ni ata kala je min ni baran dum kala kunu mu duma ku yi ado ku kele yi baran bela gide nyem na min ni president mun bi anga timata fo kuna asmi guita ale krefe min ni timate wasablo ni no bi tay ke timate fo wasablo na o nyama no bi malki jawyi o fana ku be no ta se min ni joro bati woro ma ni obi min ni au conseil de collectivité o barakelaw ni o be olu fana ko fo min ye an ka jamana fitilakaw ye ani mugu ni sɔrɔsirakaw ka premier ministre min bolo Sadio Kamara ale tun bɛ kɛnɛ kan taa se min ye kulukuru mara ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye taa se min ye maaba caman wɛrɛ minnu ye u farikolo doni ka nin kɛnɛ ka a magɛ ko ni y'a ta k'a lajɛ nin bɛ fɛn ko fɔ fɛn min bɛ yen n'a bɛ cɛsiri ko fɔ an ka jamana kɔnɔna na can ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛna ka na kalan kɛ sɔrɔsiya kalan bɛɛ ka fɔ a bɛ anw fɛ yan a bɛ banba fɛn mun kan i b'a ye k'a fɔ min ni kalan yɛrɛ k'a dɔn kala kari a bɛ boli o de kan n'i y'a lajɛ min ye maa caman olu ye wulikajɔ kɛ promotion i b'a ye k'a fɔ min ye jamana caman u b'a la i n'a fɔ Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Gabon, Guinée-Conakry, Mauritanie, Niger, Sénégal ani Tchad n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni kɛla u ka min ye bɛɛ dan ale ye min ye Suletuna Aluseni Mayiga i b'a ye k'a fɔ ale kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sarala ale wulila k'i jɔ 14 n'a kunkanfɛn ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi i b'a ye k'a fɔ nin kɔni bɛ kɛ yiriwaba de ye an ka jamana ye sabula min ye danaya ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ sabati dɔɔnin ko fɛn min bɛ yen nɔ ni o ye ni promotion ye u kɔni ye bonyamasegin kɛ an ka fitilaka dɔ ye n'o ye maaba ye an ka jamana kɔnɔ ala ma hinɛna min ye kumanda Musa Mayiga u ye min ye tasibila kɛ ale ye min ye ka taa se min ye Mamadu Boubacar Traoré ye tasibila kɛ ale fana ye ale min tɛna ka bɛn ni avril kalo tile 7 ye san 2020 ko nin kɔni ye ko de ko min bɛ kɛ kuma o kuma jago fitilakaw ka kalan min bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ farafinna nin babolo kan i b'a ye k'a fɔ Mali kɔni ka emiya k'o ye kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ min bɛ yen n'a ka di bɛɛ i ka kalan kunfɔlɔw kɛ yen ko fitilaka jalatigibaw n'i bɔra yan ka ban min ye sanayɛlɛ k'o dɔrɔn de b'i ye nin ko ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sɔrɔ ka bɔ 27 kɔnɔ maa min y'a sɔrɔ o de ye Birema Jalo ye 22 septembre
Barama ma bela jele fu Birima Diallo ka ale fu krekende la Karamɔgɔ Abdou ko fɛn min bɛ ɲɛbo dɔn ko o bɛ ɲɛci min ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma fɛn min ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbo kan o b'a ci siga tɛ na alors min ye mina fɔ toga mina min tɛgɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min n'u kama l'histoire de Bamako olu y'u tɛgɛ sigi jumɛn kan o waati tɛmɛlenw na i bɛna ye dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛlen na anw ka dugu yɛrɛ kɔnɔ n'o o ye Bamako dondaw ye ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zantigi la o fana tɛmɛlen kɔfɛ min ye ka se Djedume ni ale yɛrɛ bɛ Ɲoro di Sahel mara yɛrɛ kɔnɔna nka anw m'an tɛgɛ sigi Zantigi la ta kan fɔlɔ min ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen k'a ma jan Bamako la ko ye ani Bamako cɛ kilomɛtiri damadɔ dɔrɔn don Bamako kɔni ye wuli ka jɔ kɛ nɔ min na n'u bɛ se ka gɛlɛya siri nin yɔrɔ kofɔlen in na a kun ye jumɛn ye ayiwa malidenw yɛrɛ kɔni m'u yɛrɛ ɲininka yalima a kun ye waasa ka siran ka o de don anw dusukun na wa a laɲini y'o de ye wa ayiwa ni kɔni kɛra ɲininkali ye min sɛbɛnnikɛla ye min kɛ a fana ye tila ka min d'a kan tuguni a ko i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ ayiwa kumaw kɔni lasera k'a fɔ ko an bɛ waati min na Bamako k'u b'u sɔ gɛrɛ Bamako la ayiwa o fɔlen kɔni min kɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye anw ka gouvernement yɛrɛ fɛnɛ ayiwa kɔni ye walew bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye nin ko ninnu bɛ se ka bali cogoya min na nka min ye Zantigi tɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa damadɔ de kɔni wulila ka se i b'a ye maa minnu lakodɔnnen tɛ ka bɛn ni jumadonya yɛrɛ min ye juillet kalo tile 15 san 2022 ye a kɛra ka bɛn sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ fɔlɔ o waati yɛrɛ ma tɛ coyi u taara ka taa Zantigi pɔsu la min ye ka se ka marifa yɛrɛ ka a wuli minnu bɛ pɔsu la ka sina ka wuli olu kan ko ye o wulila olu kan u taara ka maa 6 k'o to ye minnu sar'u kɔ ni 3 yɛrɛ o ye anw ka kɛlɛkɛcɛ ayiwa 3 wɛrɛ olu kɔni kɛra jamanaden ŋanama sumalo ye n'o olu ye civil ye o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ maa 2 olu kɔni ye degun sɔrɔ an bɛ waati min na a bɛ fɔ cogoya min na min ye an ka finitigiw ka ɲɛmaaw ka minisiri ayiwa olu kɔni wulila ka se yen nɔ min ye an ka force min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko force spéciale antiterroriste ale fana wulila min ye ka se ka taa dɛmɛ don nin yɔrɔ kofɔlen maaw ma ayiwa minisiri kɔni selen a ye bilasiraliw kɛ ka ladilikanw di ayiwa ka tila k'a yira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni ka danaya bɛ maa kofɔlen ninnu kan n'u y'an ka finitigiw ye ayiwa wulikajɔ min n'u u b'a la a y'a ɲini u fɛ halisa u ka se ka dɔ fara wulikajɔ ninnu kan walasa nin wale ninnu a bɛ se ka bali cogoya min na a fana tɛmɛlen kɔfɛ min anw bɛ taa n'o o ye Djedume ye ale yɛrɛ ni Ɲoro di Sahel cɛ ye kilomɛtiri 36 Bamako kɔni u surula yen fɛnɛ kan an b'a fɔ cogoya min na gendarme 2 olu kɔni ni bi na fo ka taa se muso kelen yɛrɛ kɔni ma ayiwa ɲininkaliw kɔni kɛra i bɛna ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu mun ye Zantigila ye fo ka taa se Djedume yɛrɛ ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu tun tɛ Bamako kɔni ka yɔrɔ la nka waati laban in na anw bɛ k'a ye u bɛ ka suru nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de kan ayiwa kabini juin tɛmɛlen min ye Ameriki lasigiden min b'anw fɛ yan nɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Bamako yɛrɛ kɔni ko jatewale maaw k'u kun bɛ Bamako kan ayiwa o kɛlen kɔfɛ anw ka minisiri ani minisiri minnu ɲɛsinnen bɛ anw ka lakana ma olu kɔni ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa wale ninnu bɛ se ka bali cogoya min na anw ka duguba ninnu kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ laɲini ye jumɛn a kun ye walasa ka jamanadenw ko olu dusukun na kami halisa ani kuma min bɛ fɔla ko l'armée monte en puissance ka se ka o kuma ninnu ka se ka siga don o kuma ninnu na ni tun ye Umaru Ngiba ka fasiri ye anw ye mun bɔ Soire de Bamako kɔnɔ Sulemani Ayidara Sirifukɛ an ka taa kunun ta yɔrɔ la sɛgɛ t'a la kunun ta o de jalen bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ bɔli sɛbɛn ye an ko mun ma ko nouvelle horizon ni o ye ɲɛdan kura ye ko hali bi an k'an sɔnni da o ko kelen kan dɛ min ye binkali min kɛla jatigɛ wale kun don i y'a fɔ cogo min na a kɛla yɔrɔ caman na ka tugu ɲɔgɔn na ka min kɔni ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ jamanadenw u b'u hakili lasigi ko sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye Mali ye an kɛlen bɛ ka wulikajɔ kuraw kɛ janko fɛn min ye Bamaci u bɛ se ka fa cogo min na k'u siga na n'i y'a ta k'a lajɛ Sulemani Ayidara Sirifukɛ i b'a ye k'a fɔ ko in bɛ bu fɛn min na kosɛbɛ o de ye an ka kuntigilakaw u bɛ ka san sɔrɔli min kɛ u bɛ ka gan sɔrɔli min kɛ n'u bɛ ka sanayɛlɛ ko o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ ka maa caman ka olu dabali ban minnu ye maa nanajugu ye i b'a ye k'a fɔ dugutigi dɔw de tun b'u la ni o ye min ye k'a daminɛ jɛnɛyanfanw fɛ ka taa Moti n'a Lamini na o dugutigiw de cila an ka kuntigila
fintilakaw fɛ u kun dogo kuluwo minnu na u kun dogo min ye kungokolon minnu kɔnɔ dogotu i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jigisimɛjiri ye a karila jigisimɛjiri karilen o kɔni kɛla taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye basigi kɔni ye o olu yɛrɛ fan fɛ tuguni i n'a fɔ an ka fasikɛbagaw b'a fɔ cogo min na min ye siranya ye n'o kun bɛ anw fɛ anw de fan fɛ kununko i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye an ka jamana kɔnɔna na bamanju ani maa danajugu an k'a fɔ dakun ye kelen min ye waleyajugu kɛbaaw ye olu de kɔni bɛ ka siran bi o siranya b'a to u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ jamakuluba o jamakuluba yaala de bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye binkani walew ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ kuma dɔw yɛrɛ la i b'i yɛrɛ ɲininka nin ko bɛ kɛ cogo min na sabula i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw ta la i b'a ye k'a fɔ binkani 2 3 a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ su kelen a bɛɛ lajɛlen fana bɛ kɛ waati kelen i y'a fɔ cogo min na min kɔni ye fasiba ka fɔ la a kɔni kɛ kun de ye walasa min ye hakilisigi ye o bɛ se ka bɔ jamanadenw na cogo min na fɛn min ye jawuli ani an hakili bɛ an kuncɛ cɛmancɛ la ten kuma waati bɛɛ lajɛlen la tuma bɛɛ o di u ka fɛn ɲinita ye min y'an ka jamana minisiriw ye u y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ kana kunna ani mun bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ kow kunna ni o bɛ tali kɛ min ye an b'a fɔ o ma ko sécurité intérieure olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka hakili kɛ kelen ye ka se ka fintigilakaw dɛmɛ walasa fɛn min ye nin waleya ninnu ye a bɛ se ka duga cogo min na sabula min ye bamanjuw ye ani min ye waleyajugu kɛbaaw ye tuma caman na u bɛ don anw yɛrɛw de cɛla i b'a ye k'a fɔ min ye o bɛ anw yɛrɛ don ka sigida la n'an ye maa min ye siganamaa don an ye maa min ye a bɛ kutukutu ko la an ye maa min ye an t'a dɔn an ɲɛ b'a la ko la ko min ma an ja an ka weleli kɛ an ka olu lasumi n'o kɛla o kɛ sababu ka baara in sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ ni n'a ɲɔgɔnna waleya n'a bɛ k'u ɲɛna n'u ma fɛn kɛ a dɔ bɛ dɔ la o b'a sɔrɔ fɛn min ye kojugu ye n'a bɛ kɛ don min na kɔlɔlɔ bɛ se ka se e yɛrɛ ma walima i ka maa ma nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ maa min y'a sɔrɔ o de ye Mamani Ture an bɛ fo ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Ture ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na a tɛ a kun bɔ dugutigiden o k'i kun da kogo la min ye k'a fɔ anw ka dugutigiw ka se ka olu bila minɛ kɔnɔ minɛ min n'u n'a ka kan u bɛ wale min na u bɛ baara min na ka se ka dɔ fara u fanga kan ayiwa cɛmancɛla fanga olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ayiwa min ye ka se ka kolobukɔri kɛ min ye ka bɛn ni anw ka dugutigi ninnu i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko insigne min bɛ nɔrɔ disi la walasa k'u ka maabayaw jira fo ka taa se o ɲɔgɔn ni certificat n'a bɛ fɔ min ma ko sɛbɛn ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ani min ye drapeau ye ka se ka o nɔrɔ dugutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka da la ayiwa o baaraw de kɔni nun donna anw ka cɛmancɛla fanga a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dugutigi 10,000 fo ka taa se min ye dugutigi 10,000 ɲɔgɔnna si ayiwa ani a ɲɔgɔnna si ani chef de fraction no olu bɛ t'i jɔ min ye 600 ani 60 ani 4 na ayiwa min ye ka se chef de quartier yɛrɛ ma no o bɛ t'i jɔ maa 8,000 200 ani 23 min ye CICB kɔni ale kɔni kɔnɔla kɛɲɛra jama la président Assimi Goïta ale yɛrɛ tun bɛ yen fo ka taa kɛ Choguel Kokala Mayiga min ye Maliki Jaw ani anw ka jamana baarakɛyɔrɔbaw olu ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se lasigiden minnu bɛ anw fɛ yan olu fɛnɛ bɛ yen ani maaba caman an y'a fɔ laɲini ye jumɛn o ye ka maa kofɔlen ninnu n'o ye dugutigiw ye ka se ka u ka baara min n'u u b'a k'a kɛ ka se ka baara in k'a tɔ don da la halisa i b'a ye k'a fɔ dugutigiya yɛrɛ n'i bɛ don a la sariya de bɛ maa kɛ dugutigi ye ni jamana yɛrɛ b'o sariya ta ayiwa u y'u sinsin ni sariya in kan o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka sina ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta tuguni k'o di dugutigiw ma n'a bɛ fɔ o ma ko 11 novembre nin don k'o ye dugutigiw fɛnɛ ka don ye anw bɛ don min ɲɛnamaya min ye minisiri min ma anw ka jamana ka se ka dancɛw olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in tɛna da Bamakɔ dɔrɔn ma olu bɛna tila ka don Mali région 19 ka don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la gouverneur préfet ale ni sous préfet olu bɛ taama dugu kɔnɔna la ka se ka dugutigi minnu bɛ yen ni ka se ka olu bɛɛ ka insigne fo ka taa se u ka sɛbɛn ma min na n'u u ka baara ka se ka don dala cogoya min na halisa président Assimi Goïta a ko k'a bɛ foli kɛ dugutigi ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na bari ka d'a kan ko olu de ye jamana nɔrɔnabila ye u ka sigidaw la a y'a jira k'a fɔ tuguni o dugutigi ninnu de ka baara bɛ kɛ sababu ye bɛn ni keleya o bɛ se ka don anw ka sigida ninnu kɔnɔna la kɛlɛmisɛnnin minnu bɛ kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn kɛlaw i b'a ye kuma dɔ la a tɛ sira sɔrɔ a tɛ taa ɲɛ wa dugutigiw de ka baara b'a to a tɛ taa ɲɛ olu de b'a caman dala k'u fɛnɛ ayiwa a ko ko o seereya min ale b'o kɛ ka ɲɛsin dugutigiw ma bi ka ale b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati kofɔlen na waati min na Amarigo tun bɛ an ka jamana kan o kɔni jɛra ka kunnafoni di jamanadenw ma min bɛ se ka na ni basigi ye anw ka jamana yɛrɛ
kɔni kɔnɔ ayiwa halisa a ko a bɛ dugutigi ninnu k'u wele halisa dɛmɛ min n'u u bɛ ka don cɛmancɛ fanga ma u k'u jija o dɛmɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin anw u bɛ wale min na n'o ye ka se ka ɲɛda kura di anw ka jamana ma ayiwa jamana mara a bɛ se ka se jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o bɛɛlen kɔfɛ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ni ale yɛrɛ ye minisiri min bɛnnen bɛ anw ka dancɛ jamana kɔnɔna jamana dancɛ dɔw olu baaraw ɲɛnabɔli ma ayiwa ale fɛnɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ n'o o ye sigikafɔba min kɛra Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ min ma ko assise nationale de la refondation ko nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen y'o hakilina ye a kun ye jumɛn ye waasa anw ka dugutigiw ka se ka olu don da la ani anw ka kɔrɔlenw ani anw bɛ taabolo min kan bi ka se ka olu koloso ɲɔgɔn na olu ka se ka kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye ayiwa a y'a jira k'a fɔ tuguni ko nin baara kofɔlen ayiwa ko ni Ala sɔnna a ma baara in kɔni olu bɛ don dugu kɔnɔ ani an ka dugu tɔw kɔnɔ ni ka se ka min ye dugutigiw kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na ka se ka u bila o jɔyɔrɔ la ka se k'u ka sɛbɛnw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen d'u ma nin ye Namori Kuyate ni ale ka fasigi ye anw ye min bɔ lesɔli kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye an lesɔli maaw ye an b'u fo tɛ foli min na k'a jira k'a fɔ ni tama ma ban fiyewu min ye tɛgɛ fifa kɔni ye o tɛ ban o tɛ jɔ n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ bɔ ni sɛbɛnjan ko ma ko l'éducateur de nouveau ko hali bi an ka jida a ko sɛnɛ kan min ye finitigilaka maa 49 min ɲɛna ko warikadenw don an ko pankuruji kɛnɛ na ka kɛ ni min ye zukalo tile 10 ye k'a ko bɛ cogo di min ye Mali ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ani hali bi ko ninnu ka kɛ cogoya min bɛ yen ni gɛlɛya tɛ bɔ a kɔnɔna na min ye Mali ye a y'a ɲini i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ni Togo kɔni kɛlen bɛ teriya duman o kɔni a bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye Fɔr Njasinge Yadima ale min ye Togo masakɛ ye ale ye min ye wulikajɔba de kɛ walasa fɛn min ye Mali ye a bɛ se ka bɔ gɛrɛtɛ kɔnɔna na o ye embargo ye wulikajɔ kɔnɔna na min ye bonya bɛ Manden bonyamasegin yɛrɛ bɛ Manden min ye Robert son excellence Robert n'a bɛ bɔ Togo jamana kan ka minisiri min bɛ yen nɔ u ka jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔli min ye farafinna bɛ se ka kala ɲɔgɔn na ani min ye Togo ka den minnu bɛ jamana kɔ kana na ale de b'o minisiri so kɔnɔ a ye taama kɛ ka na Mali la Mali ɲɛmaaw ka laɲini don min ye Mali faamaw ye u y'a ɲini k'a fɔ min ye Togokaw ye olu ka kɛ cɛ kumabaga ye anw ni Kɔrɔbɔrɔkaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye o kumakan bɛna boli jumɛn kan tigilaka minnu minɛna yan anw kɔni tun ye a jigiya ka ban k'a fɔ min kɔni ye maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la dɛ ni o ye mercenaires ye anw kun ye o kɛ o de ye ka ban sabula min ye u nana jamana kɔnɔna na ni maa bɔ ma jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamanaden ŋana sumalenw yɛrɛ ye taacogo bɛ olu la kuma tɛ finitigi ma finitigi yɛrɛ dun bololankolon tɛ finitigi marifatigi min bɛ yen nɔ n'a bɛ na pankuru ɲɛ kelen marifa o fana bɛ na ale kɔ marifa minnu dun don i b'a ye k'a fɔ marifajugubaw don minnu bɛ yen nɔ hali diɲɛsɛngɛla ni basigijɛkulu walima diɲɛsɛngɛla ni tɔnba bi basigijɛkulu bila ka jamana kɔnɔna na olu bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye a ko ka teli ka tɛmɛ o minɛnw bɛɛ lajɛlen kan nin ko in kɛlen walasa min bisimila kana don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka maa ɲini maa min bɛ an cɛ kuma fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye baara kun fɔlɔ min kɛ ni o ye min ye Mali ka se ka bɔ embargo kɔnɔ o ɲɛna Togo a ka kuma Mali ani min ye Côte-d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye Bamakɔ ani Abidjan hakilila kelen u bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sabula min y'an ka jamana minisiri ye min ka baara bɛnnen bɛ min ye an ka jamana koɲɛw ɲɛnabɔli ka ko mun bɛ tali kɛ min ye mara cɛbɔli ka taa se min ye mara sigiso o baara kɛli kama ni o bɛ gouvernement yɛrɛ n'o y'an ka jamana marabagajɛkulu olu yɛrɛ kumada ye ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni anw bɛ a jigiya k'a fɔ ko maaw de don maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka Kɔrɔbɔrɔkadenw de don ko a nana ye fana k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u ka mun bɛ yen nɔ n'a b'a fɔ ma ko min ye élément nationaux de soutien n'o fana y'u ka bolofara dɔ ye minnu bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin min ye bolofara caman ma u wari jamana kɔnɔna na k'a nana ye k'a fɔ o maaw de don walasa min ye ɲugun yakara ɲagaɲagaw ye Mali ni Côte-d'Ivoire ye sigiɲɔgɔn jamana ye min ye nin ko in kɛlen o dugujɛ bɛɛ min ye Côte-d'Ivoire jamana kan u b'a fɔ ma ko conseil de sécurité conseil national de sécurité o fana ye o kɛnɛ sigi o kɛnɛ sigilen min ɲakilaw ni ko caman tun bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ o kun fɔla k'a fɔ o kuma kɛ sababa ye sabula Mali ɲɛmaaw de fɔlɔ la ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ k'a fɔ nin ko bɛ cogo min na a kan joli fɔ kumakanw tila kana yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ maa minnu nana min ye Mali jamana kan min ye zukalo tile 10 ye sɛbɛnfura nana bɔ zukalo tile 11 k'a fɔ ko o ye olu ka sɛbɛn ye ko o bɛɛ lajɛlen o ye nin ko la nka min kɔni ye Mali ye a bɛ k'a lajɛ ji ma donni na sabula ni tasuma n'a wulila ji bɛ kɛ k'a fa nka ni tasuma ye ji yɛrɛ minɛ hakili de b'o fa nin
ye sɛbɛn min n'an y'a sɔrɔ ka bɔ l'éducateur de renouveau kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Y Dumbuya ye. Y Dumbuya an bɛ a fɔ ka éducateur de renouveau maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant bɔ cogo di kana bila min ye Limamu Mamudu Diko ko a kɔni bɔra a kumana ko sisan kɔni an bɛ waati min na anw kan ka fara ɲɔgɔn kan ni min ye ka se ka jamana ka se ka lakile cogoya min na o kama ale b'a ɲini cɛmancɛla fangaw fɛ maaw fɛ min ye ka se ka kɛlɛɲɔgɔnya aya o caman min n'o o bɛ anw na bi ni maaw bolo ko anw ni Koriwari bɛ kɛlɛ la fo ka taa se an ni MINUSMA ma fo ka taa se an ni banbaasiw ma ayiwa ko anw ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ kun kelen ko sa anw ka kɛlɛyɔrɔ ko olu caya i bɛna ye k'a fɔ a kɔni kabini mois de mai tɛmɛlen ayiwa n'a kun bɔra ayiwa a tila ka segin ka bɔ tuguni n'o o ye samedi yɛrɛ tɛmɛlen y'an kɔrɔ a ye weleli kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na anw ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lakile jamana lakilenni a ye nin kuma fɔ kɛnɛ jumɛn kan o kɛra wulikajɔ min kɛra tɛmɛlen na min n'a ɲɛsinna i yɛrɛ bɛnkɛ ka fanga ma ala ka hinɛ la walasa ka se ka fangaw k'o dafi fanga in kɔni dafirilen i bɛna ye k'a fɔ o baara senfɛ denmisɛn dɔw kɔni nin tora a la n'o o kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 11 ka taa se 12 ma san 2020 ayiwa o san 2 bɛɛ bɛn ɲinɛ yɛrɛ kɔni ma tuguni Imamu Mamudu Diko a kɔni a ye kuma ta kuma in kɔni talen a ye tasibila yɛrɛ kɔni kɛ fɔlɔ min ye kuranɛ kalan ye o kɛra ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma k'ala ka hinɛw la a y'a yira k'a fɔ u ka juru kɔni ba ale la u ka juru b'ale la fo ka taa fɔ don min na k'ale yɛrɛ kɔni nin binna bari ka d'a kan u dara olu ka kumakan de la ka se ka wuli ka tugu olu kɔ ka wa min ye ka se ka jamana lakile o laɲini fɛnɛ kɔni kun y'o ye an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ an kɔni farala ɲɔgɔn kan fanga min bɛ yen ni ka se ka o kɔni o fanga min tun bɛ yen ni ka se k'o dafi o fɛnɛ tɛmɛlen kaw ka bɔ yen nɔ san kelen tɛmɛlen an nana ye k'a fɔ ko cɛmancɛla fanga fɛnɛ dara kan ka tile o baara olu fɛnɛ nin donna ko sisan ko jumɛn de b'an ye ko n'o ye belebeleba ye o ye ka se ka jamana yɛrɛ sigi araye kelen kan i b'a fɔ tɛnɛngari araye donc ko o baara Asimu tɛ se o la ale yɛrɛ tɛ se o la wa fo malidenw de ka fara ɲɔgɔn kan min ye o baara ye o bɛ se ka kɛ cogoya min na maa si den kelen kɔni tɛ se ayiwa an ka yɛrɛbaya min n'an b'a la kelen kelen ko fo bɛɛ de k'o bila yaanaw si yaa ni yɛrɛkun o bɛɛ k'o bila an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jamana in ka se k'a dilan cogoya min na ni kɛra Imamu Mamudu Diko ni kɔni kɛra ale ka wele nka o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ a y'i da don min ye sɔrɔdasi 49 n'o olu min bɔra Koriwari ka s'anw fɛ n'o a fɔr'u ma ko mercenaires a y'i da don nin kuma la o de kama a y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlɛkɛɲɔgɔn u k'a dɔgɔya min ye Koriwari ye an sigiɲɔgɔn jamana don a bɛ waati jan bɔ an k'a ɲini an n'u ka se ka bɛn ko la ka nin ko dilan adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la ko o ka fisa a kɛlen kɛlɛ ye ni kɔni ye ale ka weledakan ye ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma ni fasiri anw ye a bɔ l'indépendant kɔnɔna la Musa Sayon Kamara ka fasiri min ye Sulemani Ayidara Sefukɛ ni l'indépendant bila ne yɛrɛ bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni l'indépendant ye min ye hali bi ani Musa Sayon Kamara ani ale de bɛ ɲɔgɔn na Sulemani Ayidara ni ye Sɛkili Fara ye ka maa min k'u suwa Bɔnkɔrɔ k'u ka janfa bɛ min ye Mali ka cɛfɔka bɛɛ min ye CEDEAO maaw kun ye maa min sugandi ni o ye Goodluck Jonathan ye a ye taama kɛ kokura ka na an ka jamana kɔnɔ ale ka baara kurukara bɛ bɛn min ye walasa fɛn min ye hali bi cɛmancɛ fanga a ka baara minnu bɛ yen n'o bolodalen don o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a kɛcogo la min ye CEDEAO ye o kun ye gɛrɛntɛ min ta Mali kama i b'a ye k'a fɔ min ye i b'a fɔ u kun y'a fɔ cogo min na fo Mali ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔna na an ye o ko bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Goodluck Jonathan ye a ka tile fila taama fo ka taa se tile 3 ma baara min kɛra i b'a ye k'a fɔ a kɛra jigisigi ye ale yɛrɛ bolo min ye gɛlɛya ye a wulila sabula CEDEAO ye kunbɛ laban min kɛ n'o kɛra min ye Mali yɛrɛ kunkan ko kan min ye Laginɛ ani Burkina Faso ni san wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun don min ye Mali ta ye i b'a ye k'a fɔ gɛrɛntɛ kɔni a wulila fɛn min ye an ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ n'olu ye CEDEAO jamanaw ye olu ka daw yɛlɛma an ye min ye Mali ka wari ye min bɛ banguw la n'o bɛɛ lajɛlen kun gulonnen don wariw bɛɛ lajɛlen jiginna olu fana bɔra a la min ye ambassadeur minnu bɛ yen n'o ye jamana minnu bɛ yen n'u CEDEAO la olu ka lasigiden minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'olu bɛɛ lajɛlen kun t'a la i b'a ye k'a fɔ olu fana seginna ka na kɔrɔ fɛn min kɔni ye Mali ye an bɛ se k'a fɔ a seginna a minɛn kɔnɔ an b'a ko
o wulila gɛlɛya misɛnnin minnu fana tun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ gulon fɛn min ye Mali ka transition waati fanga kuntagala u taa hakɛ min na k'o fana wulila sabula kalo 24 o de fɔla k'a fɔ ko o yɛrɛ daminɛna kabini mars kalo tɛmɛnen na an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye kalata waatiw ye nin kalata in bɛ kɛ nin waati la nin kalata in bɛ kɛ nin waati la o waati bɛɛ lajɛlen fana o kati fana o ci la fɛn ye o kɔnɔ ko o ɲɛdɔnna fɛn min ye Goodluck Jonathan a ka taama o fana ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen bɛnna waati min bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye Mali jamanadenw olu kun y'a jira k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana sariya sunba ye ko kɔni kelen bɛ sariya kɔrɔ ye sabula fɛn caman bɛ yen bi a to o ta ba la o baara fana tun bɛ ka kɛ min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min sigila ka kɛ ni o baara kɛli ye a nana bɛn o fana waati kelen ma a nana bɛn waati min fana ma tuguni ko o ye min ye ko warikaw ka kɛlɛkɛcɛ maa 49 min nɛna Mali panw ji kɛnɛ na min bɛ ala ma hinɛna président Modibo Keyita tɔgɔ la Senu i b'a ye k'a fɔ a fana ka ko bɛnna o fana ma tuguni i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Goodluck Jonathan ye a y'a jira k'a fɔ baara minnu bolodalen don an k'an jija a ka taa a taasira fɛ ani fɛn min bɛ yen nɔ ni o ye gɛlɛya ye bi ni o ye malidenw caman kɔni bɛ k'a jigiya k'a fɔ ko warika minnu minɛna an fɛ yan nɔ an bɛ k'a fɔ maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la o maaw dɔ don jamana fila in ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya k'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min ye basigi ye o bɛ se ka kɛ an ka jamana fila kɔnɔna na ani sigifɔ bɛ se ka kɛ danbe ye cogo min na nin kun ye Goodluck Jonathan ka kuma kumabaw ye min sarula k'a d'a ma min ye Musa Sayon Kamara fɛ indépendant kɔnɔ an bɛ Musa Sayon Kamara fo ka indépendant pasiki jɛkulu b'a bɛɛ lajɛlen fo Goodluck Jonathan a bɔra bonne chance la kɛ Benzema ye sa n t'a kɛlen Benzema ye anw fɛ karamɔgɔ Abdou Touré an bɛ indépendant maaw fo i n'a fɔ min y'a fɔ cogoya min na n bɛ tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko Soir de Bamako kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ Musa Mara ale kɔni kumara ko maa n'i ko i bɛ kulusi dɔ sama la n'i ye kumaba fɔ nka n'i sera k'a kɛ i ye koba yɛrɛ fɛnɛ kɛ Musa Mara a bɔra ka bɛn ni juillet kalo tile 18 ye san 2022 a bɔra ka an ka ɲɛmɔgɔw lasɔmi ko an bɛ waati min na sisan ko gɛlɛya a ka ca a ka bon min ye adamadenya gɛlɛya o bɛ anw kan sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ gɛlɛya o bɛ anw ka jamana kan o kama ale bɛ bɔ bi ka se ka anw ka ɲɛmɔgɔw k'u wele min ye kɛlɛmisɛnnin min ni u b'a la fan bɛɛ fɛ o kɛrɛnkɛrɛnnenya la an teriw ni ɲɔgɔn cɛ min ye ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn jamana dɔw fɛnɛ ma ko an bɛ se ka olu kɛlɛ ninnu k'olu dala k'u cogoya min na a bɔra a jɔrɔna ko a kɔni y'a jira min ye a kɛra sɛbɛn yɛrɛ kɔni a y'a jɔrɔna ko jira ka bɛn ni Mali yɛrɛ taabolo ye an bɛ taabolo min na bi a y'a jira k'a fɔ anw ka ɲɛmɔgɔw ka se k'u lasɔmi ko olu min ye politiki mɔgɔw ye politiki ɲɛmɔgɔw don ko olu jɔyɔrɔ ka bon kojugu ko ni jamana bɛ ka taa dingɛ kɔnɔ ayiwa olu kan ka se ka lasɔmini kɛ o kama ale bɛ bɔ ka se ka anw ka ɲɛmɔgɔw k'u lasɔmi nin waati an bɛ waati min kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ cɛmancɛla fanga kɔni an bɛ ka taale cogoya min na ko ni kuma dɔ la n'an m'an janto a yɛrɛ la ko a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye koyi i y'a ye k'a fɔ ko waati kɔni tɛmɛn'u na i bɛna ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ni Côte d'Ivoire cɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni nana bari ka d'a kan ko u ka finitigiw dɔw minɛna anw ka jamana kan ayiwa a kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o t'a bannen ye dɛ ko MINUSMA ko gɛlɛya kɔni donna anw ni MINUSMA yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni ale nimisalenba don ayiwa bari ka d'a kan nin gɛlɛya ninnu ale ka laɲini ye jumɛn ye walasa a bɛ se ka dalakuru cogoya min na bari n'an taara nin taacogo la ko an kɔni anw tɛna tɔnɔ foyi kɔni sɔrɔ nin baara kofɔlen na a y'a jira k'a fɔ tuguni Côte d'Ivoire min n'o o ye anw sigiɲɔgɔn jamana ye ko jamana min don a jɔyɔrɔ ka bon kojugu anw ka jamana yɛrɛ ka ɲɛta la i bɛna ye k'a fɔ ko maa miliyɔn caman maliyɛn na ko olu de kɔni sigilen bɛ Côte d'Ivoire ko ye o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ko Côte d'Ivoire de bɛ kuran di anw ka jamana fan dɔ ma ko kuma dɔ la hali ni anw dɛsɛra an ka wari sarali la wa aw n'a y'a sɔrɔ anw m'an ka wari sara a waati kɔnɔna la ayiwa k'u kɔni tɛ kuran kɔni tigɛ anw na maa min b'o k'i ye k'i man ka o tigi kɔni kɛlɛ y'a fɔ anw ka jamana bɛ yɔrɔ min na jamana kɔni a bɛ gun kan gun min n'a ka gɛlɛn o ɲuman ye min ye ale kɔni bɛ cɛmancɛla fɛnw wele u k'u hakili to a la jamana kɔni bɛ taa jamana bɛ cogoya min na a ka gɛlɛn u ka se ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana ka bɔ ka se ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ o gɛlɛya dɔ ye jumɛn n'a bɛ fɔ min ma ko cherté de la vie n'o o ye sugu gɛlɛya ayiwa ko jamana ka se ka i ɲɛsin nin fɛnɛ ma ko ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaba ye bari ka d'a kan an bɛ waati min yɛrɛ la f'a y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya min n'o olu b'an an kan a sɔrɔ yɛrɛ tɛ jamana la min ye ka se ka nin gɛlɛya ninnu ka se ka u dalakuru cogoya min na adamadenya gɛlɛya olu bɛ anw kan nafoloko gɛlɛya fɛnɛ o bɛ anw kan ko sɔɔni Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɛna ye maa miliyɔn 5 ko
olu de mako bɛna jɔ dɛmɛ la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a y'i da don min ye engrais ko kuma a y'i da don o fɛnɛ la ka tila k'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko kalo 2 fo ka taa se kalo 3 ɲɔgɔnna si ma ko Mali mako bɛna jɔ miliyari de la an t'a fɔ ten miliyari 1000 awɔ ko Mali mako bɛna jɔ o de la ko o wari in dun filɛ a tɛ anw ka jamana kɔnɔ ayiwa n'a tɛ anw ka jamana kɔnɔ ko anw b'a ɲini an teriw de fɛ ni anw tilala k'olu kɛlɛ ko yalima wari ninnu anw bɛ se ka olu sɔrɔ cogo di ni ye Musa Mara ni ye ale ka bilasiralikan ye anw ye min bɔ sɔrɔ de nɔgɔ kɔnɔ n'a fasilila Umar Angoyiba fɛ min ye Umar Angoyiba ye an b'a fo min ye sɔrɔ de Bamakɔ fasilajɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo siga tɛ nin na min ye Sulemani Ayidara Bukɛ dɔgɔ kelen jɔba o tɛ Julaya ja dɔn b'a dɔn min tɛgɛ don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko l'indépendant hali bi min ye Bamakɔ n'a lamini ka lakanabaliya ye ko an k'an sɔnni d'a kan dɛ min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛntana min ye Aminata Jatasa ye ko ale kɔni fa la min ye maajugu fɛ min ye binkannikɛlaw fɛ min ye basigibaliya ye ko a kɔni tɔ bɛ ka wara n'i ye Sirakɔrɔ Mɛgɛntana fɛ ka lajɛ min ye sigida wɔɔrɔnan komi Sisi a bɛ o marabu a bɛ min ye o sigida de fɛ Bamakɔ yan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye waleyajugu ye o bɛ kɛ sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen dɔgɔkun waati yɛrɛ tɛ janya fiyewu i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ kɛ min ye su kalo tile 8 denmisɛnninlaka dɔ bɛ Sirakɔrɔ Mɛgɛntana a tɔgɔ u b'a wele ko Sɔ nka min ye a kameya tɔgɔ ye u b'a fɔ ma ko Sinopi min ye Sinopi ye a kɔni a fa la a yɛrɛ ka moto Jakarta de nɔfɛ hali bi min ye Sinopi fabaw ye olu bi janjanga wɛrɛ fɛ ka taa o ma se ka da u kan an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye Aminata Jatasa ye bɛɛ kama ko Ami Jatasa ye n'ale ye min ye u ka taji feere yɔrɔ min bɛ yen i b'a wele ko station Sumaya fa o tigi dɛ o denmuso yɛrɛ de don fɛn min ye k'a kɔni fa la min ye a fabaw u taara n'a a ka bolola min ye masiriw ye a ka masiri minnu bɛ yen ni o ye sanu bilen n'a bɛ o ko fɔ min kɔni ye kibaruya kun fɔlɔ minnu bɛ yen n'o sɔrɔla diɲɛ kunnafonidi sirakɔrɔw kan olu y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sigida min bɛ yen ni a bɛ o ko fɔ ni o ye Sirakɔrɔ Mɛgɛntana ye min ye lakanabaa minnu bɛ yen n'o bɛ polisilakaw olu ko fɔ ko o kɔni ye min ye sɛgɛsɛgɛli musow ye dali k'u y'o baara daminɛ ni o ye enquête ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la il faut que an ka nɔgɔ bɔ a kuma na walayi ɲininkali bɛ ka caya mɔgɔ la kojugu nin bɛɛ ti rebelle ye nin bɛɛ ti terroriste ye nin bɛɛ ti maa danajugu ye nka nin caman de bɛ yen nɔ ninnu ye bandiyaw de maa kelen bi taa wuli walima u maa dama fara ɲɔgɔn kan ka furajuguw ni mifɛnjuguw ni fɛnjuguw ta ka taa bin maaw ŋanima sumalen kan ka taa n'u bolo fɛ donc vraiment lakanabaaw olu ka dɔ kɛ dɛ ka bɔ caman fara kan min ye polisilakaw ye arafu kana da yelen kɔrɔla ma min ye polisilakaw ye arafu kana da su daminɛ ma k'a daminɛ 21h la ou bien 19h la ka taa bila 23h minuit la 1h e bɛ jɔnni sɔrɔ la i tɛ maa sɔrɔ minnu ye kojugu kɛbaaw olu bɔ su d'u tilama gengeni a bɛ bɔ o la n'a ma ɲɛ a ye patrouille kɛ mixi n'o tɛ ko in ma ɲɛ fɔlɔ dɛ walahi a ma ɲɛ fɔlɔ nin ko ye sɛbɛn bɛ n'an y'a sama ka bɔ min ye hali bi l'indépendant kɔnɔna na parce que jɛkulu bɛɛ lajɛlen b'u tɛgɛ nɔ ayiwa an bɛ indépendant maa bɛɛ lajɛlen fo an bɛ parce que jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ i b'a ye k'a fɔ hali o yɛrɛ tɛ ni laban min na i ye gɛlɛya min fɛnɛ furu ɲɔgɔn yɛrɛ fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ ka na nin fɛnɛ nin ye ko ye furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ sifukɛ o bɛ yen nɔ a mɛnna nka kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya wale ka se hakɛ ma parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ni mɔgɔw bɛ jɛ aw ma lamɔ yɔrɔ kelen na a ka ye cogo ni fɛnw kɛcogo tɛ kelen ye a bɛ ɲɔgɔn kun nka o gɛlɛyaw ye gɛlɛya misɛnninw ye nka fo ka taa se ka dankari kɛ ɲɔgɔn ni na non o kɔni o ye fɛn wɛrɛ de ye. ayiwa basi tɛ karamɔgɔ Abdou n bɛ tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko indicateur dir nouveau ale kumara anw ka kalanko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagi min n'a kɛra Mali kɔnɔ bi san 2022 la i bɛna ye k'a fɔ min ye ministère de l'éducation ye n'o ye kalan yɛrɛ ɲɛmaayaso ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye police de surveillance ye n'o ye sɛbɛn min ni ale bɛ kɛ walasa ka surveillance kɔlɔsili min bɛ kɛ karamɔgɔw fɛ ka se ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn cogoya min na ko halisa ko u bɛna dɔ fara fanga kan i bɛna ye k'a fɔ kapu ni defu fo ka taa se BT ma olu kɔni tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko min ye fraude ye fo ka taa se k'a fɔ ko anw ye si ye sɔrɔ Bamakɔ suguba la walima min sera sugu ko min ye k'anw ye si ye sɔrɔ yen nɔ ko o kuma ninnu kɔni ko ɲinɛta kɔni kɛ a dɔgɔyara kojugu
o tɛmɛlen kɔfɛ ko u bɛna wale nasuguya bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa bagi min ni o kɛra ka tɛmɛ walasa ka se ka ale fɛnɛ ta k'o kɛ cogoya kelen na o kama min ye telefɔni ye a ɲinina ekɔliden fo ka taa se président de centre ma ka taa se surveillant ma ko maa si den kelen kana se ka ye ni telefɔni ye ekɔliso yɛrɛ kɔnɔna la ko o bɛ se ka kɛ sababu ye min ye forodige kuma min bɛ sen na ani sijɛ bɛ yalayalali min kɛ an ka sigidaw kɔnɔ walasa ka se k'olu dɔgɔya cogoya min na kɔni ye foli yɛrɛ kɛ bari ka d'a kan ko CAP ni DEF fo ka taa se BT ma ayiwa o baara min kɔni kɛra o kɔnɔna la ko u ye nisɔndiyaba sɔrɔ ko nka u ma bali ka u ka jateminɛli kɛ ayiwa majɛ misɛnnin min b'a la walasa ka se ka olu labɛn o majɛ dɔ ye jumɛn ye u y'a ye k'a fɔ ko telefɔni de kɔni jɔyɔrɔ bɛ ka bonya examen yɛrɛ kɔni na bari denmisɛnw ko u bɛ fɛnw don telefɔni kɔnɔ ka taa n'a ye kilasiw kɔnɔ i b'a ye tuma dɔw la kalan karamɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ waati min na olu kan ka denmisɛnw kɔlɔsi ko olu yɛrɛ tɛgɛ bɛ telefɔni na ka to k'a digi WhatsApp kan min ye ka taa se Facebook ni TikTok ninnu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa walasa ko olu bɛɛ lajɛlen bali a ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka telefɔni ka se ka i mabɔ a la ni e kɔni ko k'e bɛ surveillance kɛ ayiwa n'i kɔni sɔnna ayiwa nin hakilina mun kɔni fɔlen filɛ nin k'a daminɛ président na fo ka n'a bila min ye ekɔliden na ko maa si den kelen kana ye ni telefɔni ye n'i yera ni telefɔni ye ayiwa baara min kan ka da i kan ko u bɛ sɔrɔ ka da o tigilamɔgɔw kan nin tun ye Bala Sumala Tarawele ni y'ale ka fasiri ye anw ye min bɔ éducateur de kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara sifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don éducateur de nouveau sani ka n tɛgɛ don n bɛ a faso jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen fo Bala Sulemani Ayidara Bala Sumayila an ka foli b'a fana Tarawele don k'a Tarawele min ye n'an y'ale fo n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ kɔni sɛbɛn an ko mun ma ko les échos ni o ye wele an bɛ don min na i n'a fɔ bi i da sera ma cogo min na maa 100 ani maa 92 ani 2 400 ani 42 i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen de y'u kan bɔ min ye bagi nɔfɛ ɲina n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kandidaw ye minnu bɛ yen nɔ olu bɛ taa l'école la don o don candidat régulier olu bɛ o la minnu fana bɛ yen anw minnu y'a ɲini siɲɛ 3 siɲɛ 4 siɲɛ 5 n'an m'a sɔrɔ n'an bɛ k'an garijɛgɛ lajɛ a la hali bi anw fana bɛ o dimakulu la i b'a ye k'a fɔ ɲina bagi ani bagi caman ma kɛ kelen ye sabula min ye gɛrɛntɛ ye o kɔni o sɛbɛn la min ye fan bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw yɛrɛw y'a jira k'a kɛra n'a fɔ fililen bɛɛ n'i y'i yɛlɛma forodi ko hali n'i y'i kɔfilɛ n'a y'i kɔfilɛ mun na mun de b'i kɔfilɛ bise b'e bolo an bɛ ɲɛta kɔ e bɛ mun kɔfilɛ i t'i ɲɛfilɛ dɔrɔn min kɔni ye baara ye a min donna min ye tɛnɛndon jo kalo tile 18 minisiri min bɛ kalanko kunna Didier Ousmane Atikulundɔ min ye maa caman ye olu kɔni olu bɛ se ka o seereya ka ban minnu bɛ tali kɛ min ye kapu i y'a fɔ cogo min na ka taa se BT BT1 BT2 ani DEF olu minnu kɛra ka kɔn min ye bagi ye olu maaw bɛ se ka o seereya ko kɔni ko sɛbɛkɔrɔ jirɔ de la kosɛbɛ i mana taa fan o fan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kulo ye o tɛ yen ekɔlidenw kabi da la aw ka sagi u bɛ bila parking la sagi parking o ye dɔrɔmɛ 20 ye telefɔni parking o ye dɔrɔmɛ 30 ye ni moto b'i bolo o ye 40 ye o y'a kɛlen 90 y'o bɛ kɛ de yan n'o baara kɛra ka ban i bɛ don kalanso kɔnɔ sani ka don lakanabaa minnu bɛ yen muso bɛ musow mɔmɔ cɛw bɛ cɛw mɔmɔ ni muso tɛ yɔrɔ min na cɛw bɛ cɛw mɔmɔ cɛw bɛ muso mɔmɔ k'i sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'i larawe n'o y'a sɔrɔ papiye kunkurunin t'i kun n'o y'a sɔrɔ sɛbɛnni dɔ t'i bolo fan dɔ fɛ a bɛ kɛ jɛ kan kɔni kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ayi a tɛ kɛ sokɔnɔ dɛ sokɔnɔ t'a la ayiwa n'o baara banna min ye i bɛ sɔrɔ ka bisimila minɛ ka taa bila ka taa i ka min ye sali kɔnɔna na kɔfilɛ ɲɛfilɛ min kɛrɛfilɛ ka n ka bigi min i kɔni bɛ se ka bigi ɲimi o nka kɛrɛfilɛ ni karimasina nin fɛnkɛ diya yan fɛ yen o si ma y'a la min kɔni ye maa dɔw ye olu y'u ka seereyaw kɛ jako mun bɛ n'a bɛ ekɔlidenw ko fɔ min bɛ tali kɛ santiri dɔ la awa i b'a ye k'a fɔ awa danbele n'o o bɛ tali kɛ santiri min bɛ n'o lycée Prosper Camara ale y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ɲinanta i b'a ye k'a fɔ k'a kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ dɔ la bɛrɛ la sabula min ye ko caman ye ani taa ni ka segin ko bɛɛ lajɛlen bɔra la telefɔni ko t'a la o telefɔni ko t'a la o tɛ ekɔlidenw dama ye i y'a fɔ cogo min na hali ekɔlimɛtiriw fana o sen t'o la n bɛ kuma n sigiɲɔgɔn fɛ nin fɛn in diyan ta n ka kiriyɔn karilen don o ko o sumaya la ɲina min ye maa caman fana ye janko min bɛ tali kɛ Jabatekɛ ka Magan Jabate lycée min bɛ yen n'o bɛ min ye n ɲininka jikɔrɔni kɛ
lycée mun bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ min ye lycée Masamagan Jabate Masamagan Jabate dɛ surveillant dɔw de bɛ yen olu fana y'u ka seereya di ko ɲinan ta kɔni ko a ma turu tigɛ dɛ sabula hali olu yɛrɛ mun ye surveillant ye i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ tun bɛ ka siran yali i ka telefɔni k'a fɔ ko i bɛ na n'o ye kalanyɔrɔ la i bɛ siran n'a ye i bolo i bɛ taa don gɛlɛya min kɔnɔna na i k'a to o de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ɲinan ta an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye bagi ye maa dɔw kɔni an bɛ se k'a fɔ dɔw minɛna fan dɔw fɛ bɛɛ k'i ka hakilila fɔ mun kɛra Keyba an b'an sɔnni d'a ko kan dɔgɔmɛtiri min bɛ yen nɔ n'a minɛna ani dɔgɔden tiɲɛ yɛrɛ la ko in fɔra cogo min na kunnafoni sira kuraw kan an kɔni b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ k'a kisɛ sɔrɔ yanni ko kɛra ten sifukɛ a ko kana lajɛ i bɛna ye kalan karamɔgɔ a ye sociali kɛ nka examen fɛnɛ règles sariyaw ayiwa a y'o kɔni sɔsɔ mais sifukɛ n'o kɛra ka sɔrɔ dɔ t'a la ekɔliden mun bɛ kilasi kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ jago man kan ka kilasi kɔnɔ papiye t'a bolo papiye dun t'a bolo bon e hinɛna la k'a ladon n'a ma fɔ bon jago an bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn papiye i ka fɛn di i ka bɔ sali kɔnɔna na hali o la mɔgɔ si t'o kɛ ni pilali santé tɛ ministre ko t'o la académie directeur jɔyɔrɔ la ale pilali santé wolo o de kɔrɔ de a bɛ bɔ ne bɛ académie directeur ne b'a jalaki ne b'a jalaki yɔrɔ min fɔlɔ la an tɛ se den yɛrɛ sɔrɔli ma ale bɔra dɔrɔn ka na ka don salle kɔnɔ sans passer par le président o ye président ye ka président bila baara la ka tila k'a dɔgɔya mais ale ye mun mɔgɔ ye directeur d'académie toi t'es qui filanan fana ye jumɛn ye conseil respect la yala bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ k'a fɔ de sariyaw de bɛ yen nɔ sufukɛ yala bɛ ka dugu kɔnɔ k'a fɔ ko ale ye u minɛ ko den tun bɛ ka enveloppe de di ekɔli karamɔgɔ in ma o se b'a ye wa o se t'a ye non mais c'est trop bari yanni bunlatigɛ sɛbɛn ka na anw fɛ yen social de fɔlɔ nana siga t'o la anw ka jamana mɔgɔ kan dɔw bɛ i n'a fɔ bamakɔ tɛ fo dugutigi ninnu na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn o kɔni n'a ma ɲɛ i bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn a y'a labɔ sali kɔnɔ bon i b'a ye deux agents a ye ninnu minɛ ka taga n'u ye ka tɔgɔ ɲini k'an bɛ Mali kura tɔgɔ ɲini tɛ Mali kura ye bon baara de o fana yan'o cɛ defu tɛ i b'a dɔn kɛra cogoya min na ani finitigiw de donna denmisɛnw ka defu sali kɔnɔ o tɛ kelen wa k'a tɛgɛ don u kun u ka wariw ka denmisɛnw ka wari yɛrɛ b'u kun wari min bɛ t'i jɔ fo wa tan ni kɔ la o donna jɛmukan kɔnɔna la n y'a kuma fɔ yan nɔ oui a fɔra ko wari yɛlɛ denmisɛnninw kun ko 100,000 n'i y'a yɛlɛ centre ni fɛnw la mun yɛlɛ Keyba yan ko 100,000 ani 280 donc ale tila ka taa tigɛ mɔgɔw kun de o wari de bɔ ka fara ɲɔgɔn kan sisan kura y'a kɛ ko denmisɛnw bɛ k'o wari de kɛ ka kalan karamɔgɔ san a dun fɔra ko denmisɛn dɔw bɛ se ka kilomɛtiri 5 6 fo 10 transport ni dumuni sɔngɔw ni fɛngɛw k'o de tagama ka na kalanyɔrɔ la ni e nana n'o ye e kɔni ta k'e bɛ tila ka segin ka taa dumuni kɛ so ka segin n'a ma nin cɛ tɔgɔ ka d'a ma ma ɲi dɛ an bɛna tɔgɔ ɲini ka d'a ma an b'ale ka ko an kan ka mun fɔ a la an b'o fɔ a la nin ko ye sɛbɛn ye fɛn min bɛ yen nɔ n'a y'a sama ka bɔ lɛnseko kɔnɔna na min ye maa caman ye olu de fara ɲɔgɔn kan k'a fasi Aminata Tera Fatumata min ye Boba Duya ka taa se min ye Konate muso ale ni min ye Komina Mamadu Komina olu de fara ɲɔgɔn kan si basi t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Eto maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ b'u teliyara min ye ne bɛ tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u u k'a ma ne fasiri yɛrɛ tɔgɔ parce que info matin siga tɛ nin na i bɛna ye k'a fɔ min ye Mali ni UEMOA yɛrɛ kɔni cɛ ko ni Ala sɔnna ma waati nataw la ko Mali yɛrɛ kɔni na se k'a ka jugu kɔni sara i bɛna ye kalo 6 ɲɔgɔn na si min ye Mali ni UEMOA cɛ sifukɛ i b'a ye k'a fɔ juru bi sara hali bi an ka tubagi kadira kɔnɔna la sifukɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye an ye fɛn min fana kɔlɔsi ɲina i k'i ka sɛbɛn lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni kuma kelen b'a kan bagikɛla dɔw sɔgɔmada fɛ min ye bagi yɛrɛ denw na u natɔ olu ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ siraba kasara o ko cogo di min ye a ka fɔ candidat min n'o olu ye gɛlɛya sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko kalanden 3 kɔni don minnu n'o olu tun bɛ ɲinɛ baki yɛrɛ la i n'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni tarata don yɛrɛ n'o ye juillet kalo tile 19 sɔgɔmada yɛrɛ fɛ olu ni moto taxi ayiwa olu de kɔni kolosola ɲɔgɔn na ayiwa a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye gɛlɛya in i bɛna ye k'a fɔ candidat kelen ale kɔni nin binna ayiwa ka d'a kan bari a joginɔ o kɔni o bɔra kojugu ayiwa ka bɛn ni nin gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye ministre
l'éducation no ye dedo yere aywa ayere koni tara kata din nuna je no ye hotel la katu la je hotel la aywa wasa mi ne ka jate ne ke ko lo kwa kene o betu ga mina aywa koni ya bina yere ka ko den nu ko botoro koni ka so no ye fomo buye krengen la commune R la no ye do ko commune fole o wasa o be sekata ko kana ke la to ga mina no yu ka centre d'examen ibe ka ko demsen nu koni ulu ka moto aywa koni yele la moto nu fa ka moto ulu ni moto taxi tu koni no de jongo so no kele ka jongo so wati mina ibina ka fo minye afora demsen kele o koni ibina ka fo oni koni bina bari ka daka jogino anya ko to ga mina ko na ko jugu bari jogini e muro alere nana te choi kana dugulere koni minati o sele utalla trasoro ka fo den koni akera baro kele ko fe abase ka bo ni kun fonna ali no ya so docteur koni jijake wala sa be se ki yere so to gamna nga ibai ka fo amasika bo de kun yere koni de kun yere koni nala o ibina ka fo atomu nu fene bi no ni oluka jugina ore koni masika bunya olu fene koni seraka ba salu la so wasa minye ka stekata examen to re ke to gamina moto taxi ntigi ale re koni sirana ko jugu ale sirani mi kira ale bolla barakela ka ba ay ñoo soro siraka sira boli li sharia ko de kuma dɔ la i b'a sɔrɔ min ye ko dɔw bɛna kɛ maa si se t'a la a bɛ bila ala ka minɛn kɔnɔna la i b'a latigɛ minɛn kɔnɔ mɛ n'e bolila i b'a tɔ de juguya an bɛ dugawu de kɛ minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu joginna ala ka lafiya di olu ma minnu fana bɛ yen k'a fɔ k'olu to la an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara la ni nɔgɔya ye min ye Sulemani Ayidara Sefu kɛ n bɛ tɛgɛ don hali bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye sɛbɛn ye ni o ye Soir de Bamako ye ko an ka taa hali bi Bamakɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Yɛrɛwolo Debout sur les remparts k'olu kɛlen bɛ ka labɛnba labɛn min ye wulikajɔ ye a bɛ o de ko fɔ Yɛrɛwolo Debout sur les remparts ni maa minnu b'u dɔn u ka cɛsiri ani u ka wulikajɔ i b'a ye k'a fɔ min ye kalo tile 19 tɛmɛnen u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ u yɛrɛ ka min ye QG la n'o ye quartier général ye n'o ye bana ko fɔ wulikajɔ kun ye min ye kunnafonidilaw k'u ladɔnniya min ye MINUSMA ye a bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na sabula u nakun ye baara min ye baara in tɛ baara dafalen ye min ye baara in kɔni ye i b'a ye k'a fɔ tɔ k'a jɛ fo ka taa fɔ a to ten MINUSMA olu minnu nana an ka jamana kɔnɔ kabini diɲɛ kununko ɲɛsɛgɛli tɔnba ka cidenw de don u nakun ye walasa ka se ka basigi ka se k'a sabati i b'a ye k'a fɔ u ka dɔnko ani seko ka ca MINUSMA tɛ sɔrɔsiw dama ye minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ min ye yiriwa baaraw kɛ jamana kɔnɔ olu kan ka ye u cɛma nka MINUSMA na don ka na se bi ma min ye Mali ye a kɛra danbe ye an ma wa ɲininkali tɔ min bɛ yen min kɔni ye Yɛrɛwolo Debout sur les remparts ye min ye MINUSMA ka wulikajɔ ye janko min bɛ tali kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔlɔsumali la ko olu bɛ u yɛrɛ ɲininka min ye honorable Musa Jara Ben le cerveau ale ka fɔ la k'a bɛ i n'a fɔ MINUSMA maaw kɔni u nali n'u nabaliya ko a bɛɛ bɛ kɛ kelen ye n'o tɛ kuma dɔw la min ye kɔlɔlɔ ye u nali kɔlɔlɔ min se an ma hali u ka u nabaliya u tun ka fisa ni o ye olu kɔni bɛ ka labɛn kɛ min ye nataw la n'ala ma baasi kɛ u bɛna maaw min ye maaw wele min ye juma nata n'olu bɛ kalo tile 29 ma maaw ka bɔ min ye sani septembre kalo ni o ye an ka jamana yɛrɛ n'u b'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la le 22 septembre sani o cɛ dɛ MINUSMA ka kan minɛnkolon o so ka sa fula bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an fɛ yan sabula min ye u nakun ye a ma fɛn ye min ye u nabaliya o tun ka fisa ni u nali ye min ye kɛnɛ kan maa caman bɛ yen nɔ olu ye kuma ta u ka charge des affaires excellent ale ye kuma ta ni o bɛ tali kɛ min ye Sila kan min ye Basaru ɲininka min ye Basariw Sila ale ko ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi kuma minnu bɛ fɔ la an kɔni bɛ ka segin ka hakililajigi de kɛ n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ hali kɔsa in na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye cɛfɔli kɛ ka bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni bɛ u ka baaraw la hali bi janko togokaw olu wulila kɔsa in na kokura janko fɛn ye Kolowarikaw ye olu ka se ka na baara kɛ
olu ni an ka se ka jɛ walasa fɛn min ye baara ye ani hakilila kelen ka se ka don ani ɲɔgɔn cɛ u ka maa minnu bɛ yen n'u wulila yan pankurun jigin kɛnɛ na ni u mana sariya kɔnɔna na k'a fɔra to ka kɛ o cɛfɔba ye ko an ka se ka bɛn togo o baara minnu ni baara minnu filɛ nin ye ko olu bɛɛ lajɛlen ye basigi ani cɛfɔ ka bɛn ani wulikajɔ baaraw kɛbaa ye MINUSMA maaw u delila ka ye nin dɔ la wa ma ye nin na n'a fɔra ko e de tun ye basigi kɛlɛ bɛ kɛ mankan bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ olu bi jɔyɔrɔ min na u kan ka se ka kuma u kan ka se ka taa yɔrɔ jan na i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw de bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ MINUSMA maaw yɛrɛ u tɛ tɛrɛ tɛ nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ min ye hali bi soirée mɔgɔ kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Umaru Angoyiba ye ni Ala sɔnna ayiwa karamɔgɔ Abu Ture ayiwa ne kɔni bɛ n tɛgɛ don tuguni ne bɔ ni sɛbɛn min n'u kama Nouvelle Horizon olu bɛ kuma jumɛn kan bi min ye k'a fɔ taji sɔngɔ gɛlɛyali ko anw ka jamana kɔnɔ k'a ma ban dɛ halisa dɔ de bɛna fara taji sɔngɔ kan i bɛna ye k'a fɔ u bɛ Mali kofɔ cogoya min na u bɛ hali taji bɛ bɔ jamana minnu na a b'olu yɛrɛ kɔni kofɔ nka i y'a fɔ cogoya min na ni fiɲɛ kɔni wulila bɛɛ tɛgɛ b'i kunna donni na i bɛna ye min ye ONACU ye ni ale yɛrɛ ɲɛmaayaso kɔni u kumana u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye bi taji kɔni ka gɛlɛn anw ka jamana kan bari ka d'a kan taji yɛrɛ de ka dɔgɔ sisan anw ka jamana kan ka dɔgɔ an fɛ yen cogoya min na hali jamana minnu yɛrɛ b'a bɔ i b'a ye k'a fɔ ko a sɔngɔ ka gɛlɛn olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen bari ka d'a kan u ni kun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ nka kunnafoni laban minnu sɔrɔla nin waati in na a ko n'i donna suguw kɔnɔ Mali yɛrɛ sugu tɛ dɛ diɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen na k'i bɛna ye taji ka gɛlɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye o gɛlɛya yɛrɛ kama jamana yɛrɛ sɔnna ka jɛ ayiwa a jɔyɔrɔ ye mun ye ka se ka jɛ o kɔ n'o ye fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ douane na ka se ka jɛ o kɔ o fɛnɛ la i bɛna ye k'a fɔ min ye an ka pétroliers ye n'a bɛ fɔ olu ma n'olu bɛ taa taji ɲini ka na jamana kɔnɔ olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa taji yɛrɛ bɛ se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen ko olu fɛnɛ jɛr'o kɔ a kun ye mun ye walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka taji yɛrɛ kɔni sɔrɔ koyi nka i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya in kɔni k'a bɛ jumɛn de la bi an bɛ waati min na kɛlɛ min bɛ sen na n'a bɛ fɔ o ma ko Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ayiwa ko ni kɛlɛ in kɔni kelen bɛ sababu ye bi ka se ka taji yɛrɛ gɛlɛya diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bari ka d'a kan ni jamana kofɔlen ninnu jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ taji bɔ la cogoya min na ko n'o olu fana tilala ka don kɛlɛ la ko a tɛna nin dɔ wɛrɛ ye taji ko yɛrɛ kɔni gɛlɛya kɔ ni kun ye Alpha Seso ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sufukɛ hali bi an ka taa i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye seyɔrɔ ye an ka se de n'i y'a mɛn ko n bɛ n da cɛmancɛ la o y'a sɔrɔ maa kɔni ye maa 3 ye o tɛ n'aw maa 2 don bɛɛ bɛ taa kɛlɛ la n'o y'i bɔ a la min ye Sufukɛ min ye bamancɛ wale ye binganni wale a bɛ ka caya halisa o don ko la Kolokani Ankɔrɔ min ye ka taa Kolokani na ka taa bila Koro mara la i b'a ye k'a fɔ o su kelen min ye binganni 4 de ye o kɛla mun ye o binganni 4 min kɛla u kɔni kaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye forçat maaw ye u taara bɛn olu kan min kɛ maa 1 u tora o min ye hali bi o kɔfɛ u ka maa dɔ tun bɛ yen o tun nɛni bɛ o tun bɛ lakanabaw bolo gendarmelakaw bolo Kolokani u taara ka taa min ye o yɔrɔ dakari ka o bɔ ka taa ni o ye min ye Kolokanikaw i b'a ye k'a fɔ ka kɔn ko in ɲɛ a b'i n'a fɔ maaw kun sɔmina dɔɔni o sabula min kɔni ye finitigilakaw ye u bɛ fɛɛrɛ dabali minnu kɛ ni o ye kunnafoni siraw ye a b'i n'a fɔ u tun ye kunnafoni sɔrɔ k'u sigalen bɛ taa ni ka segin cayala ka kɔn min ye binganni in don ye u donna su araba kojo 3h 4h du matin o bɛ u don waati n'u donna min ye maa minnu ni maa minnu bɛ yen sabula u b'a dɔn n'u y'u ɲɛsin gendarmerie ma forçat maaw na taa fa kɛ ka b'u ɲɛna donc ni forçat yɛrɛ attaqué fɔlɔ donc olu fanga dɔgɔyalen o la hali ni jama tilenna u bɛ se ka taa dɔw bɛ se ka gendarmerie la an ye kunnafoni laban min sɔrɔ u ka maire adjoint bolo ko maa minnu kun don i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ mobili caman na ambulance kɔrɔ dɔ tun bɛ a la nka maa minnu kun don i b'a ye k'a fɔ a bɛ se maa 200 bɔ ɲɔgɔn ma donc ils étaient décidés n'o y'i bɔ a la min ye kununko Bamakɔ a ma ja dɛ sabula Bamakɔ ni Kati cɛ Kati min bɛ yen nɔ n'o y'an ka jamana cɛmancɛ faama ni o ye ale dagayɔrɔ ye ko Asimu Goyita i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye alamisa su ka dugu jɛ juma na sugu araba kojo min ye binkɛla min ye kan Sunjata
u bina o kan ala min ye bamanciw ye i b'a ye k'a fɔ bolofara min don an b'a fɔ ma ko katiba masina ni o ye amadu kufa ye dɛ ko ale ka maaw de don kufa ka maaw i b'a ye k'a fɔ u ye nin waleya min kɛ ko a ma diya sabula tigɛ ma don a nana min ye bamanciw fanfɛla fɛ maa 6 i b'a ye k'a fɔ olu tora mugu sisi la min ye an ka finitigilakaw fanfɛ faamaw maa 1 o tora mugu sisi la min ye maa 6 o jogina min kɔni ye jamanaden ɲɛnama sumalenw olu yɛrɛ bɛ o la mun fana bɛ yen nɔ n'u kan ka dɔn bi o de ye k'a fɔ maa dɔw minɛna tɛgɛ la olu bɛ an bolo bi minnu bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka olu ɲininka k'u sɛgɛsɛgɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛra cogo min na walasa a ka se ka ɲɛdɔn min kɔni ye bi i b'a ye k'a fɔ maa caman kun ye kuma caman fɔ kunun ko o kun tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko min kɔni ye sɛgɛ kelen bɛ k'a fɔ ko c'était ministériel n'u y'an ka minisiri caman ka baarakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na premier ministre yɛrɛ bɛ yen nɔ ni u bɛ tali kɛ an ka échange multiple min bɛ yen nɔ badawolo la pont kɔrɔ n k'a fɔ pont filanan o fanfɛla fɛ nka o kun tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko menace fana tun bɛ yen ko sira kun kelen b'a la ko aéroport fana bɛ minɛ i b'a ye k'a fɔ ko si tɛ tiɲɛ ye min ni colonel min bɛ yen nɔ n k'a fɔ général de division ni o ye Umaru Jara ye ale min bɛ yen n'ale bɛ tali kɛ min ye chef d'état-major général kan les armées ale y'a jira k'a fɔ ko kuma bɛɛ lajɛlen kun ye kumaw ye kuma minnu bɛ yen ma se ka karatu a kan ka minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka jamana finitigiw mugubon ani min ɲininka kɛlɛcɛkɔrɔ olu kunna n'o ye Sadio Kamara a y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ ko bɛɛ kɛ walasa fɛn min ye nin ko in ye a bɛ se ka dansira la cogo min na walasa fɛn min ye maa minnu ni maa minnu bɛ n'olu nana u sɛgɛsɛgɛ walasa fɛn min ni fɛn minnu bɛ nin ko kɔrɔ a ka se ka ɲɛdɔn min ye an ka jamana kunnafonidiso min bɛ yen n'a bɛ finitigilakaw tɔgɔ la DURPA olu fana ye kunnafonidi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ min bɛ ɲɛsin nin ko ma kosɛbɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ bi maa 8 o b'an bolo ka ban an bɛ olu ɲininka bɛɛ k'a fɔ maa 6 jugunin don maa 1 o tora finitigilakaw fan fɛ bamanci maa 7 o tora mugu sisi la nataw la kunnafoni mana bɔ na an b'o fara ɲɔgɔn kan k'a da maaw kulo ka ladiya la waati kɔni a sera korona min ye foli ta min ye sifukɛ min ye an bɛ a lase bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaaw ni kanubaw nin waati la an bɛ se k'a fɔ min ye Amadu Gaju ale bi an lamɛn ka bɔ min ye Furadugu la a ka arajo la fɔ de Furadugu fɛ k'a fɔ min ye Kitana lamini an b'a fɔ dante foli min na n'an bɔra yen min ye Amina Kolokani min ye Isufɔ Jabi min ye u ka arajo min bɛ arajo Samiki Kolokani o directeur an b'a fɔ k'an baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo min ye Marikone bɛ yen nɔ ka taa se min ye Bamusa Kulubali ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra yen Kolokani tribunali ɲɛmaa ni o ye Ture ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a furumuso Madamu Ture min ye Penda Tarawele ani Papi n'o ye Dawuda Kulubali ye ani Aminata ani dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen kan ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen min ye Bɔkari Fɔnba Karamakura Mariki Yerikoyi Sikɔrɔni an ka foli bɛɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Tifukɛ ko cogo di ayiwa baasi tɛ teliyala Bɛnba Jawara ayiwa ne n'ale fo fo ka taa se Abubakar Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen fo u ka an lamɛn arajo in fɛ min ye hali bi an bɛ taa Mala Masari la Kolowari min ye Madikani min bɛ yen nɔ ni diplomate don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko nin baara k'u cɛsiri hali bi baara minnu bɛ senna u fɛ walasa ka se ka maaw ladɔnniya fɛn minnu bɛ Mali ni Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ walasa ko bɛ se ka kuba sigi sabula maa dɔ tun bɔra k'a fɔ k'ale ye dɔgɔtɔrɔ ye k'ale bɛ baara kɛ Mali Masari la Kolowari nka a nana ye k'a fɔ ko tɛ tiɲɛ u k'u jija hali bi kunnafoni ko sira la sabula baara ɲɛna kunnafoni baara tiɲɛna kunnafoni di baliya dɔ la a bɛ gulo la ala ka waati yɛrɛ jira an na jagojɛlo tun bɛ choix kɔni labɔ o tun bɛ ka lakana sabati ka kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakale aw ye min ye Sulemani Ayidara Sufukɛ Abu Ture n'ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nataw la kunnafoni di sira min ye kunnafoni siraw kuraw kan min ye jamukan wɛrɛw la nka dɔgɔkun wɛrɛ n'ala ma basi kɛ ne ani min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan walasa ka se ka kunnafoni minnu mana bɔ dɔgɔkun kuru kɛra fasiri kɛbaw fɛ ka se ka u lakali an ka hakili to an yɛrɛ la don o don adama ɲɛnama ye an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca an ka jamana la k'a basigi k'a kolo suma k'a kɛ an yɛrɛw sago ye jagojalo baara ɲɛna kulu nɛgɛw kun